Bi an wulila ka se Bu Mabel Jawara ma ka kɛɲɛ ni actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ ka a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogo min k'a ladɔnniya k'an bɛ mardi la bi n'o ye le 14 mai 2024 ye ɲininkaliw ka ca an bolo an tɛna na mɛ kɔrɔfɔ kɔnɔ an bɛ foli bila Bubu la a ka foli de kanubagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bubu i ni su an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ k'aw bisimila an ka laadala baro tɛ tiɲɛ donc k'a fɔ bɛɛ ko bɛɛ k'i bisimila an ka laadala baro kɛnɛ kan. Ayiwa Bubu b'an bila an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an bɔra ka vidéo dɔ ye bɔlɔlɔsira sanfɛ vidéo min kɔnɔna la an ka sɔrɔsi dɔ bɛ k'i adressé a balimaw la k'a fɔ ko minnu bɛ yen n'u ma ko in faamuya u ka segin faso ma ka arme bila ko u senbɔ nin ko in na a bɛ ka u sensibiliser vidéo in kɔnɔ mais an ɲɛ b'a la Faransi kunnafonidilaw olu bɛ ka vidéo in ta ka bɔ a contexte kɔnɔ ka bila minɛn wɛrɛ kɔnɔna la yala i ka hakilina ye mun ye o ko kan. D'accord n b'aw bɛɛ fo nin na an ɲɛ bɛ Faransi kunnafonidilaw la an ka GTA min bɛ yen n'ale tun bɛ opération de nettoyage la k'a daminɛ Mali ni Mauritanie frontière la o de y'a kɛ ne ko Mali ni Mauritanie frontière in filɛ nin ye ko c'est la France qui est derrière n'i kumara a b'a fɔ k'i bɛ ka Faransi accuser Faransi de ye tilali Faransi de ye danw tila et c'est la France qui a poussé toutes nos autorités précédentes à bɛɛ ka se c'est vrai u y'an affaibli pour que Mauritanie bɛ se ka na sigi an ka dugukolo kan tuguni dutu t'a la nin y'a ɲuman ye nin y'a sereyalen de ye tan an ye opération kɛ ka nettoyage kɛ opération yɛrɛ ma dabɔ danko kama ça fait même pas une opération de récupération des villages an tun bɛ ka terroriste dɔw de ɲini donc terroriste jɔn ko don jinin kun kelen bɛ ka taa élément dɔw de bila Mali ni Mauritanie frontière la u kun dogolen bɛ kun dɔ de kɔrɔ o kun de tɔgɔ ko o kumana Kuntɛgɛ ani Watayi cɛ terroriste kun kelen bɛ k'u dogo il y avait plus de 200 300 n t'a da dɔn quoi n t'a terroriste caman don véhicule arme de guerre kun bɛ yen ale ni véhicule mais mɔgɔ ninnu bɔra Mauritanie de ye ka t'u dogo Kuntɛgɛ kɔnɔ les chefs de GTA colonel a n'a ka cɛdenw b'u fo nin yɔrɔ la u taara opération de la maintenant u bɛ ka na waati min na jakulu in kun dilannen don depuis bɛɛ ne kan n'o ye Kulujɛngɛ ale ni Watayi u fura frontière la tan donc u taalen bɔ kɔ taara sɔrɔ terroriste tɔw baden camouflé o wo c'est Barika foyi tɛ Barika bɔ l'armée a continué son chemin kulu in wo la sisan k'u traquer fo armée taara bɔ fɛn caman kan donc o de ye armée bɛ sira min kan sisan o bilala sisan ka chemin wɛrɛ ta donc u taara bɛn groupuscule wɛrɛ ma tun olu fana ni moto ni fɛn bɛ ɲɔgɔn na u taara sɔrɔ moto kura baden bɛ maralen bɛ wo kɔnɔnaw la donc moto ni arme dɔ don k'u wo kɔnɔna la fɛn don cache d'arme don donc u taara Mauritaniens ka étiquettes ni u ka bijoux ni fɛn caman sɔrɔ o yɔrɔ la des coordonnées GPS fo ka n'an bɔ tiɲɛ kan ka taa bɔ o la an taara bɔ Jayikura kɔnɔna la u taara bɔ Kuriga kan yɔrɔ la donc kuma lasurunya la an ye se sɔrɔ ka terroriste ninnu bɛɛ nettoyer c'est vrai quoi i t'i miiri u ma u nana sira fɛ an y'u nettoyer a sira bɛɛ la fo ka terroriste ninnu bɛɛ ban ka moto kura n'u ka armes n'u ka fɛnw ta donc an nana bɔ a kalama o yɔrɔ de la sisan an bɔra gindo kana caman kalama ye ja tubabuw kelen bɛ ka mɔgɔw de financer wo kɔnɔnaw la ka taa baara kɛ u bɛna jiw di u bɛna appui kɛ mɔgɔw ye ka tila k'a f'u ye k'u ye Mauritaniens ye an ye kunkɔrɔta sɔrɔ yen k'o ba ka bɛn Gogi sanfɛla ma donc commandement y'a ɲini sisan comme opération de nettoyage banna terroristes caman neutralisé des centaines de terroristes avec leurs armes, avec les caches d'armes, à pénétralisation. Il faut sensibiliser. Une opération qui est en ce moment, une opération qui est pas que Menaka. À GTA ou des engagés dans le coin. Donc, au moment où nous avons fait du mot, Bibi n'a pas perdu des terroristes qu'elle est là. Il y a des terroristes qui sont malins. I bɛ taa sɔrɔ muso dɔ den ye terroriste ye i bɛ den faga ba tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli c'est vrai armée bɛ problème ba de kɔnɔ mais armée bɛ ka i bɛ taa sɔrɔ dɔ den ye terroriste ye mais armée bɛ ka fa ni ba kɔlɔsi mais fa ni ba yɛrɛ tɛ armée fɛ parce que e de y'ale den faga
i bɛ taa sɔrɔ cɛ ye terroriste ye armée bɛ cɛ bɛ faga combat la mais muso yɛrɛ sigilen bɛ i bɛ k'ale min kɔlɔsi k'ale lakana ka ji d'a ma ka fɛn bɛɛ d'a ma ale yɛrɛ tɛ i fɛ parce que i y'ale cɛ faga donc mun de kan ka kɛ jamana ka perte de bɛ i ye cɛ min faga o ye malien ye i bɛ ka muso min fana kɔlɔsi o ye malien ye i ye den min faga o ye malien ye i bɛ ka ba min fana kɔlɔsi o ye malien mais mun de kan ka kɛ sisan arme de fɛn bɛɛ b'a il faut sensibiliser donc commandant le commandant de GTA ale tun bɛ ka nin sensibilisation de kɛ k'a expliquer a ye kangari da aw denw na aw fɛ ni mɔgɔ min den t'a la n'a ye kibaruya sɔrɔ a ye da armée la o fana cogo de ko k'u tɛ se ka da armée kun na parce que olu tun bɛ tɔɔrɔ de kɔnɔ u tɛ sɔrɔsi ye u tɛ polisi ye u tɛ gendarme y'u ɲɛ la ni ko o kɛra la Mauritanie sɔrɔsiw de bɛ na Mauritanie gendarme de bɛ na donc olu tun siranna donc l'armée les a rassurés k'a fɔ non désormais anw bɛ yan o kuma min bɛ ka don dugumɔgɔw tulo la dɛ RFI de ko k'o de man ka fɔ k'o de man ka kɛ ko fagali bɛnnen don terrorisiw de la wa ko kuncili bɛnnen don terrorisiw la ko terroriste kan ka fagali kɛ ko armée man ka bɔ a da k'a fɔ ko fagali bɛnnen bɛ armée de la kuma ye nin de ye kuma bɛ ka fɔ a bɛ ka tradi an ka kan na RFI ka mun bɛ nin na Faransi ka mun bɛ nin na parce que nin kuma ninnu kɔnɔna dugu minnu récupéré la o dugu ninnu bɛna bɔ ni Guinée de effectivement Guinée kuma bɔra parce que on a compris que bigan minnu bɛ suɲɛ tɛ ja bigan ninnu bɛ ta de c'est juste pour créer pour affecter l'économie locale c'est juste pour ka gɛlɛya la na dugu kɔnɔ mɔgɔ min bɛ bɔ a la ka dan na n'i y'a ka bigan minɛ a bolo n'i y'a ka bigan suɲɛ i ma fantan donc c'est ka aw tɔɔrɔ diyagoya f'a ka tugu terroriste kɔ o wagati kelen y'a sɔrɔ politicien dɔw bɛ Bamakɔ olu labɛnnen don k'a fɔ a bɛ ka nin siya in faga a bɛ ka nin siya in faga a bɛ ka nin siya in faga donc le commandant en chef a tun b'a la ka o de instruction di nin opération kelen de kɛra sababu ye ni Zulefa sara Abu Zulefa sara ni ɲɔgɔnna dɔ de la min kɔnɔna la bi terroriste ka marifa bila Ansungu u ka marifa bila Indelimane donc il y a les dépôts volontaires des armes maintenant gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn est-ce que bi ni k'i bɛ marifa bila i b'a bila cogo di parce que fɔlɔ ni tun bɛ marifa di kunba di MINUSMA de ma mais MINUSMA tɛ yen sisan et puis terroriste ka fɔ la o y'a yira k'a fɔ olu ye u ko ko marifa bila siɲɛ caman MINUSMA ma taa n'u ma u ka marifa la c'est vrai que MINUSMA b'u la munumunu k'u bila jusqu'à ce que u ka to o kuma u ka posture kɔnɔna la donc an bɛna mun de y'an ɲɛna sisan mun de kan ka kɛ walasa mɔgɔw ka marifa bila mun de kan ka kɛ walasa mɔgɔw ka marifa bila donc an nana jateminɛ ka ye opération minnu bɛ sen na o opération ninnu de kan ka bi o opération ninnu de kan ka kuma jamanadenw fɛ ka jamanadenw n'u hakili yira ɲɔgɔn na k'a f'u ɲɛna u ka marifa bila donc o de y'a kɛ Zulefa ni min sara ɲɔgɔn fɛ le chef de fuseau horaire de Dansungo ale ye marifa bila le chef de fuseau horaire maintenant de Indelimane ale ye marifa bila donc terroriste bɛ coin fɛn fɛn na bɛɛ bɛ ka bɔ n'i ka marifa ye k'a déposer wa ni Faransiw kɔni de man ka kɛ ni ne bɛnnen tɛ Faransi ma ko parce que an b'u bagabaga an b'u lasiran wa an b'u faga de et terroriste ye marifa bila a yɛrɛ ma e ka mun b'a la parce que i bɛ ɲinɛ min kɔ terroriste kelen ka marifa bila o ka fisa ni terroriste 100 fagali terroriste kelen i k'o minɛ a ɲɛnama o ka fisa i ka terroriste 100 faga n'i ye terroriste kelen minɛ a ɲɛnama a bɛ se ka opération min bɛ ka kɛ sini a b'o f'i ɲɛna opération wɛrɛ min bololen don a b'o fana f'i ye mais ni opération n'i ye terroriste 100 faga a b'i kunna min kan kɛ sini i t'o dɔn donc Faransi bɛ ka siran bi terroriste b'a la ka kuma o misi minnu bɛ yen n'u bɛ ka feere terroriste dɔw ko ko misi 2000 u y'a feere ka marifa 5 de d'olu ma misi 2000 olu y'o de d'u ma u k'a feere u ye misi 2000 feere ka na ni marifa 5 ani chargeur 5 a bɛ se k'o faamu cogo di donc o mɔgɔw de bɛ Bamakɔ yan minnu sirannen don o mɔgɔw de bɛ dugu wɛrɛ la u bolila ka dugu bila olu de tun bɛ taa ka taa fɔ a ye armée mago t'a la armée y'a fɛ donc message fɛn fɛn bɛ ka passer olu b'a bila gɛlɛya minɛn kɔnɔ olu b'a bila siya woloma minɛn kɔnɔ u b'a bila fɛn wɛrɛ kɔnɔ sinon message in na yɛrɛ dugumɔgɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ armée kun an bɛ ka drapeau yɛlɛ yɔrɔ min na fɛ Koriga n'o ye Filadugu ye mais n ko u bɛ ka sɔrɔsigi yɛrɛ dɛmɛ k'a layɛlɛ yiri sanfɛ a ka fɛn sigi. Tiɲɛ an y'a jaw ye. E m'a jaw ye wa. C'est la raison pour laquelle i b'a kalama image ka ɲi fɛn bɛɛ la ni image tun ma kɛ nin na a tun bɛ fɔ k'an taara mɔgɔw faga. Tiɲɛ don. donc Faransi échoué yɔrɔ min na armée Mali réussi yɔrɔ la RFI ko nin de man ka kɛ David Bachiou ni Ouassine Nassirou ni quoi yɛrɛ je ne sais pas ko nin de man ka kɛ f'u ka Mali ka exploit kɛ fu ye parce que olu kun kan ka nin de kɛ u dɛsɛra nin de la
Donc bi ka fina l'opération a été un succès a ɲana anw tɛ RFI jaabi naani politicien jugu minnu bɛ yen parce que olu de tun bɛ misi ninnu feere bi terroriste bɛna kuma caman fɔ dɛ wa hali don na natɔ terroriste bɛna caman kuma fɔ a yɔrɔ an bɛ mandat d'arrêt international lancé mɔgɔ caman kama dɛ hali n'i ti yan i somɔgɔw bɛ minɛ i place la wala non ni n sen de ko ma parce que bi bi na terroriste dusu bɔlen bɛ bi mɔgɔ jugu kɔrɔ cogo min na terroriste dusu bɔlen bɛ cogo terroriste bɛ ka kuma dɔ fɔ a ka bon hakili ma ils disent que depuis salon olu bɛ fɛ ka marifa bila depuis salon ko mɛ k'u nana fɔ olu ɲɛna non Mali bɛ bien tɛmɛ Mali tɔ man ca bilen Assimi tɛ se ka sara kɛ salaire yɛrɛ bloqué don Assimi bɛ juru ta de la gɛlɛya bɛ ka bɛn armée yɛrɛ bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sɔrɔsiw diminen don armée kɔrɔ sɔrɔsiw diminen don Assimi kɔrɔ donc terroriste ko k'u nana nin kuma de ye ka nin fɔ olu ye olu de ko ko bon an tun ka marifa ta armée tun tɛ yen sisan armée bɛ nali an t'a la bon n'i ban fana k'u bɛ t'i kɔfɛ k'i faga kungo kɔnɔ o fana kaburu bɛ ka taa yira u ye terroriste dama min faga u ye mɔgɔ dama min faga n'o y'i ban ka marifa ta o ye marifa bila u bɛ t'i nɔfɛ k'i faga terroriste baden de bolilen ka taa damadaw ni fɛnw na bi terroriste jeune baden non u b'i jagoya de e k'i miiri ko nin de tun nana anw dɛmɛ nin kan donc voilà entre autres i tun bɛ ka question ɲininkali kɛ n na. D'accord Boubou komi i donna terroriste ka marifa bila in na an y'a ye k'a fɔ depuis Abu Iwo fagara cɛman commencera ka armes bila maa min tun bɛ yen nɔ n'u tun dutelen don armée ka monter en puissance la est ce que o tɛ ka confirmer bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ wa. Abu Zulefa ka échec kɛra yɔrɔ fila de mɔgɔ caman tigɛ o yɔrɔ de. O ye jumɛn. I b'a dɔn Daesh ka chef de file de tun ye Abu Zulefa ye. Abu Zulefa a été recruté par le Sahraoui. Sahraoui a dit Al-Bura Boutine mɔgɔw ma. Donc a ye tous les mouvements terroristes et les mouvements armés a y'a bɛɛ kɛ. Abu Zulefa y'a bɛɛ kɛ. Mais en 2019-20 kɔnɔ waati min na Abu Zulefa yɛrɛ ye groupe dɔ créé o de tun tɔgɔ ko Dawla. Abu Zulefa ye Dawla min créé il y avait des Mauritaniens, des Tchadiens, des Maliens, des Burkinabés donc siya bɛɛ b'a kɔnɔ. Parce que Daesh mɔgɔ de tun don. Ça c'est o ye État islamique ye donc ça c'est un terrorisme international. Bɛɛ b'a kɔnɔ. Donc n'i ye nin hakilina jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ Abu Zulefa tun ka baara kɛ n'a yɛrɛ ka propre compte de. Ka bɔ Gao ka na Ansongo o sira Abu Zulefa de tun kɛlen bɛ k'o tigɛ. Ka bɔ fɛn min ye Bura ka avancer ka na bila fo o tuma na yanni k'i se Ndelimane Abu Zulefa de kɛlen bɛ k'o tigɛ. Ka bɔ Ndelimane ka segin n'i bɛ taa Menaka Abu Zulefa de kɛlen bɛ k'o tigɛ. Ka bɔ Niger ka na ka bɔ Aourou ka don zone de trois frontières kɔnɔna la Abu Zulefa de kɛlen bɛ k'o tigɛ. Ka bɔ Aourou opération ɲɔgɔn kɛra dans le Sahel Gogi mara kɔnɔna la ani Mauritanie cɛ o opération ɲɔgɔn kelen bɛ kɛ Ansongo donc c'est les mêmes types d'opération mais a bɛɛ but ye mun ye ni mun ma se ka faga u ka marifa bila u ka marifa bila u ka na parce que MINUSMA de tun chargé don désarmement maintenant ni MINUSMA tɛ yen bilen MINUSMA fɛnɛ chargé don la mise en application de l'accord maintenant MINUSMA tɛ yen accord tɛ yen marifa bɛ bila condition jumɛn na donc il faut qu'il y ait les commissariats et lutte contre la prolifération des armes légères au secrétaire permanent, aller ni commissariat, aller ni brigade territoriale, aller ni katabla chef d'unité ou là, aller ni chef militaire ou le chargé de ce temps, il va falloir déposer aujourd'hui. Parce que le commissariat doit fonctionner en paix. Donc, sur nous avons opération dirigée, il va falloir déposer aujourd'hui. Parce que le ministre est impliqué. Mon mot dit qu'il y a des terroristes qui ont côté perfect, c'est ça. Non. On a à peu près 25 GTA lancés. 25 GTA lancés. À quel bolo chinti de nous là. Quel est-ce qui est Mauritanie Gogi et Mauritanie Mali frontière Nekaye. Après on a opération Nisondia Befano fait. Opération Dougolo Braille Sardin fait. Donc il y avait tellement de GTA engagés. C'était Kalam. Armes déposées sera fait. Français au ne manque à qui. Donc Abu Zulefa sali à qui n'a pas nié ça pour ticket. Ou Jigitigera. Donc au Jigitigera mimbe ces années. Ambo bara de kanko ke. Wodi bara nyuma bala ka c'est ça. Ala sa ko isa. Aywa Musa ni question rabi bolo ni domaine na avant que on atanya fait. Boubou o an bila an bɛ don dialogue kɛnɛ kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ dialogue in kɔni a recommandation ka ca an ka sigi tɛmɛnenw na an ye dɔw fɔ bi ta o bɛna na tali kɛ an ka frontière fanga ɲɛmaa ka candidature ko kuma la n'o ye colonel Assimi Goïta ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ candidat ye ko sarti t'a prévoir dɔw fana ko sarti fana révisé ko kuma fɔra
yɛrɛ ka hakilina ye mun ye colonel Assimi Goïta a ka candidature ko in na sabula kuma tan ka segin bɛ ka mun politique kuma de bɛ yen Assimi ka candidature fɔrɔ tɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ fɛ Assimi ka continuer san 5 san 10 an bɛ se k'o kuma fɔ mais di Assimi donc on s'est là un candidat du peuple mais ça c'est incohérent nous te ɲɔgɔn ta donc mɔgɔ minnu tun bɛ dialogue fɛn kɛ yɔrɔ a bili kunna ne ni Assimi a bɛ nin recommandation fɛn fɛn bɛ tali kɛ tout fɛn bɛ tali kɛ politique Assimi ta candidature ba a bɛ taa jɔ ko ka ninnu kɛ générali ninnu ka générali a bɛ dépend armée de la et Musa Kalo kɛra colonel ye a y'i pan commandant jala kunna a y'i pan capitaine jala kunna a ma kɛ yan wa en 1968 Musa était capitaine après Moussa s'est autoproclamé comme colonel. Après grand colonel, Moussa a été général ka to ke séminaire to ke colonel lui. O mu pan jara be kuna. O ya 6 de ke. O ya le jala ku de ke. Amo black ref. Amata Amado Ayala. Amado Ayala général jala. Jala ku de ke da. Mais de façon naturelle. Même exemple quel est le dima. Qui n'a pas besoin d'aller au dialogue maintenant pour pouvoir proposer. Ou le colonel-major Ismaël Ouagui. Il est colonel-major, ça fait 7 ans. A prononcé le BT général. Est-ce que le dialogue de Ismaël Ouagui est général de la fois? Ah, il est la gauche d'homme. Des gens qui sont déjà colonels. Ou est beaucoup libérés. Ou est espoir min que armée kono. Atsek à la calme. Nous quand il y a la commission il y a le conseil supérieur de la défense donc obéit à Kama ni boulot kan qui occupe ni question de nous dialogue d'abord min kama dialogue esprit dialogue esprit mi bo don ani accord boy ani bamgachu ni ñoŋo Mali kuma sa forore Mali denw yɛrɛ ka sigi quoi Mali problème ni Mali problème tabi ka fɔ problème dama de bɛ Mali wen kunna les problèmes de justice et les problèmes de corruption dialogue yɛrɛ kuma ka sigi nin dɔrɔn de kama justice ni corruption ni ye nin bɔ dialogue ka dialogue tɔ banna Malien bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ min na nin de don Malien bɛ tɔnɔ yɔrɔ min na nin de don dialogue la an yɛrɛ ye min fɔ recommandation ne yɛrɛ ye min fɔ recommandation la dialogue yɛrɛ sidi sanfɛ il y a eu 21 recommandations sur la plateforme de dialogue parce que minnu taara dialogue la o bɛ yen mais dɔw y'u ta bila net kan site kan marama n'a fɔ ma 21 000 plutôt ne ko n ko 21 000 recommandations o de bila la fɛn kan proposition o de bila la plateforme kan donc ni jateminɛ kɛ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye syndicat tɛ se ka prêter de mɔgɔ kama o ka bɔ a la il n'est pas dit que de constituer même misali de justice ka et be kuma dɔ fɔ juge dɔ ma ou kuma dɔ bɛ tɛmɛ ni juge dɔ cɛ c'est les deux Sénégalais qui se constituent maintenant en partie civile ka prêter de réforme de 1960 ta baara daminɛ Modibo y'a kɛ cogo min na mɔgɔ o mɔgɔ qui des fonctions plus concours sɔrɔ n'i ye formation militaire kɛ tu commences par le nord ka sɔrɔ ka na parce que nord tɛ kɛ siranɲɛyɔrɔ ye nord tɛ kɛ zone de punition ye parce que depuis dans le temps min mana wuli n b'i bila ka taa nord la donc nord la ta kun ma kɛ bilen ko dɔ da kun kɛra sanction de alors que dans un état démocratique on ne peut pas quand même punir quelqu'un k'a bila ka taa zone dɔ la donc an yɛrɛ erreur kɛ o ka bɔ a la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fonction publique sɔrɔ i kɛra école maître o i kɛra juge ye o i kɛra sɔrɔsi ye o i kɛra policier o tu commences le service par le nord parce que i ye formation militaire kɛ déjà ne bolo kun kan ka fɔ dialogue kɔnɔ sabanan ye mun ye logements sociaux kana di catégorie A ma tugun an y'o don an ka fɛn kɔnɔ toute les catégories A mɔgɔ mɔgɔ salaire indice bɛ 300 so kɔni ɲini so min kan ka sara san 25 to de catégorie A ma mun na catégorie B ni catégorie C de ka ɲini logements sociaux kan parce que on dit que maintenant c'est des logements kan ka di tranche sociale dɔ de kɔnɔ ni bolo dialogue sigi wɔn ka n'a ɲɔgɔnnaw di des recommandations di dialogue sigi kun dɔ ye mun ye ni an bɛ association créer école sow la étudiants ni élèves ka association ka bɔ ɲɔgɔn na
Follow IAM de combat be englobé. IAM de association des élèves et étudiants du Mali. Au cas voilà, avec association des élèves, au cas Sigadama et association des étudiants, ils n'ont pas les mêmes besoins, ils n'ont pas les mêmes prérogatives, ils n'ont pas les mêmes revendications. Parce que pour ma bête, c'est universitaire ou vous appuyez fondamental ou de cas, parce que ta machine que vous qui est match. Mali partenaire koro kan fo dialogue la. Bibi na munu e marfa bla. Est-ce que bi ma beni marfa bla ta do armée de laisse au kan ka. Ne bolo dialogue kun nga fele min virio yo bani mo cité tatu armée kono ni akori ou bana. Armée ka privilégié. Il met ta armée kono ni mérité. Mais tu ne peux pas prendre des armes contre ton pays. Chaque fois ni siga fo kera, toi tu déposes de l'armée puis tu rejoins les arabes. Donc ça veut dire que et que désobéissance à ni ka mo fa ka o de joro de em. Parce que n'amant forati a toi qui est ni mo chama fa au be garadi so. Mais tant sur le mot de armée qu'on a 20 ans de service. 25 ans de service. Au lieu de dire de la ebe gringa do avec le grade supérieur ko peut-être tu as pris les armes contre le pays. Ni bolo dalo kan ndi interdit. En contact ni nanyo kana odi. Comment est grâce Mara ni afomia. En contact ni nanyo kana odi. Sabana nana muye. C'est encore jamana kalaje. Quand on a fonds 25% accordé formation professionnelle comme en Nord là, Kidal, Tomoktou, Gao, plus de 10 ans, 15 ans, où tu as école là. Toutes les écoles fermées. À Bébé Rodme, on a bébé dans les zones, dans les septentrions du pays, dans le nord du pays. Donc aujourd'hui, moi, il y a 8 ans, mon école là. Donc je suis à l'école là, tu as 1, 2, 3, 40. Donc il faut des formations modulaires et des formations professionnelles. Sabana ni nana ye munye an bɛ ka taa denmisɛnninw kalan k'u kɛ jugu di ka taa bagaw ma k'u jogo ka jugu maliyɛn bɛɛ comptable ani économie maliyɛn bɛɛ comptable ni juriste i bɛ maliyɛn denmisɛnnin de ye k'a ye droit kɛ maîtrisard bac plus 4 mais a bɛ nin faux diplôme ye kuma o droit kalan yɛrɛ ye jumɛn ye e yɛrɛ bɛ ka taa tu fais un usage de faux k'e ye droit kalan moi je connais mon droit n ye droit de kɛ e ye droit kɛ. Mais tu es en train maintenant de faire usage du faux. Mali Congo là, il y a plus de 100 faux diplômes. Il y a Mali candidat, il y a Mali Congo là, le dossier est déposé. Comment que maintenant sur le dossier bio faux diplôme. Et fait faux dossier, tu m'excuses. Ni agi modifié l'inter, ou le CV est fouille, ni le CV est fouille, diplôme est fouille. Bon, moi je suis quand on Congo, quand on a master Congo, quand on a droit Congo, ou bien quand on a fonction Congo, lui il amène avec un faux document. Ça c'est un faux cadre. Donc, on a éliminé le dossier de si tu dois quoi sur le droit, on n'a pas besoin de t'arranger. Ne bolo bi on fait mal d'indodi. Ni kuma tiens na nga tiens fo. Ni asime candidat yo asime kan ñogon de seku ou les regrouper ka asime nga candidature soutenir. Il a fallu me refaire candidat. Où tu fais ta élection là? C'est tout, on continue. Asime kana sonner recommandation ma ka rejeter. Non, le côté politique là, 5 ans de fin de Aka Bérégi, non mais côté politique de Mali, côté politique de Mali, Assimi kana so achila. Parce que nous nous faisons des mandia codé, parce que nous ne bolobi juste pour désigner un candidat. On n'a pas besoin d'aller au dialogue maintenant pour désigner un candidat. En demandant mon taram, en bécana sa gasmiou. Il suffit que moi d'obéir, le candidat vous mais à qui n'a de boulot comme on a pas là. Et ben il faut malin bé. Non, sur malin bé Assimi fait. On n'a pas besoin d'aller à l'élection, on maintient Assimi. Ou bien, il devient maintenant le candidat du peuple. Maintenant, on va démocratiquement Katana aimé. Ou bien prioriser. Maintenant, il dîner sera d'accord. Moi, je suis d'accord. La ligne éditoriale des prêches. Au Kangake, moi, je vais contrôler, l'église va contrôler. Au moins, au conseil, il faut dire au conseil. Après la sanction que au conseil, c'est qu'il y a. Il m'a dit que au conseil, que ce soit au conseil des musulmans ou des chrétiens, Amaraka sera sur au conseil qui y a mort. Ou quand fois Dieu est interdit. Non, kata qui t'offre fena. Ou quand non, n'achète fait qu'interdit. Mais furaquer mettait écono. Avec nous va qu'on furaquer. Avec coco furaquer. Avec kodimi furaquer. Avec yafama bla furdimi furaquer. Avec nyadimi furaquer. Avec rendimi furaquer. Avec kondimi furaquer. Kondam bana ko kona bana bo be furaquer. O tira mo kele ibna o kara mo kele clinique la to ko ta furasa. O tira furaquer to fura. OK, gouvernement ka fondre douma furaquer. Mais fond tu me na so front yere kange.
foi be foni mo forma ko bete ya mais mun e bina wodili ke an kun ko laban ke fura fere mais pour que ka ko fura fere la ko be mo do bina si ka fo ibi sigire to malen do bina si ka fi mo ko we ki kana ni ne ka ba cha ka dima et puis ou be kla ka wori ne tu o tira mo be ka tribunal la tu la ta plainte et ni ala na les auteurs et complices sont tous punis de même peine n'a ko ya soro bi ko wori be soro ma wori ma yele mala e min tani ka wori de kan amini iya dimi mo ko na kan amini mais mo de be kaso la ko ye wori ma yele ma ke mais min tani ka wori dama dum o ta kala ma ko wori ma yele ma te ya donc ça encourage non ça encourage et puis ou ba kene ala to de be ala to de fo fene ha ala to bi ko ton o da to mo na ko qur'an do wala billahi qur'an be dusukuni mali silamɛya filɛ ni kuma dɔ i se mɔni na nin to i dabɔ silamɛya la olu yɛrɛ bɛɛ dabɔ la bon ni silamɛya tila ka dɔgɔ aw ko mɔgɔ ka fara aw kan aw dun ko bɛɛ k'i dabɔ la ko mɔgɔ si t'a dɔn na aw tɛ mais aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ aw bolo ko kuranɛ ye papier de ye kuranɛ ye dusukun de kuranɛ bɛ kunkolo de la e bɛ ka taa mɔgɔw arnaquer ni kuranɛ ala tɔgɔ ye ala tɔgɔ 37 ala tɔgɔ 1000 ala tɔgɔ 5000 ala tɔgɔ ba min bɛ mali la bi a tɛ diɲɛ yɔrɔ si ala tɔgɔ min bɛ mali la a tɛ diɲɛ yɔrɔ si a bɛ di suɲɛlikɛla ma a bɛ di zo ma a bɛ di fana ma o tuma ala yɛrɛ b'a yɛrɛ sɔsɔ ala ko fɛn min man ɲi e bɛ tila k'o ala tɔgɔ dilan k'o d'o tigilamɔgɔ ma bɛɛ sigilen ɲɛ b'o la o tigi b'a kuranɛ dɔgɔya o ma kuma jugu kuranɛ ma ni mɔgɔ min k'i bɛ kuma a nɔ ye ko ka d'an ye an tɛ fɛ k'i don diinɛ ko la donc e yɛrɛ b'a ye k'a fɔ diinɛ ko kuma question jumɛn don au juste o de y'a to diinɛ bɛ ka fɛn bi i yɛrɛ ɲɛ b'a la maa minnu b'i ɲɛma daluya t'u bolo u bɛ ka min kɛ diinɛ la daluya tɛ parce que e bɛ ɲinɛ min kɔ ala ko fana hakili de ala ko k'ale ko fɔ hakilimaw de mais hakili de b'an na karamɔgɔ bɛ se k'an hakili la kunu ani karamɔgɔ bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o fana tɛ tiɲɛ ye ala tɔgɔ de b'a la ka feere mɔgɔw ma bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la o yɛrɛ ɲɔgɔn lagosi bɛ kuranɛ ma fɔlɔ ne bolo bilahi ne bɛ kuma kelen f'i na aw ye denmisɛnnin mais n bɛ kuma min fɔ ye c'est la pure vérité ni mali karamɔgɔw tun ye musow nɛgɛ maliyɛn muso bɛɛ tun bɛ kɛ silamɛ maliyɛn muso bɛɛ i tun tɛ kafiri kelen sɔrɔ k'a fɔ ko nin minɛ ka jɔko 2 seli ou bien i ka seli dɔrɔn nin fura bɛ ɲɛ i bolo i tun t'a sɔrɔ muso bɛɛ tun ka seli parce que muso dɔw dalen don muru da la ka na bin ni ala yɛrɛ Mala. awɔ i bɛ dɔw to don misiri kɔnɔ ni saraka di tɛ n'olu y'o kɛ o bɛ wari sɔrɔ cogo di muso dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u ni misiri kɔnɔ n'a cɛ o tɛ misiri dɔn mais saraka dili kama ka taa di alimami falako ni alimami ma o bɛ don misiri kɔnɔ muso dɔw bɛ yen mais karamɔgɔ k'a f'u ma ko tile 10 kɛ seli la dɔrɔn ou bien tile 10 kɛ kana jɛnɛya kɛ dɔrɔn i ka fura bɛ jaabi bolo bi la u b'u yɛrɛ minɛ fo cɛ fo mɔgɔw b'u yɛrɛ minɛ u furucɛw la u furumusow la ko nin fura n'i b'a kɛ i tɛ nɔgɔ kana k'i la mɔgɔw b'u yɛrɛ minɛ o la a plus forte raison est-ce que b'a kalama kuma tɛ seli dɔrɔn donc i b'a bila i kunna an yɛrɛ ɲɛ bɛ maaw la u bɛ ka ala tɔgɔ jago ka wari bila u kun mɔgɔw bɛ ka sa baara la ka taa wari d'u sigilen ma o tigilamɔgɔ kelenw de bɛ tila tun ka na f'i ma tugun ko non wala ko parce que o de bolo k'i laban bɛ sɔn ka kɛ mori de i non i sen bɔ ala ko in na o to yen i sen bɔ ala ko in na o to yen wa e ko k'o to yen e ko k'o to yen e de ko k'a to yen ok an y'a to yen mais n'an y'a to yen ni lagosi ye diinɛ sɔrɔ i kelen ka kungo don dɛ. Ayiwa Bubu. mais est-ce que Bubu Dialogue ma o de fɔ. Dialogue kuma n'o de kan o. ko k'a don. non Dialogue parle de ça le charlatanisme c'est un délit. mɔgɔ dɔ kana ka n'i sigi n'a ma ala tɔgɔ feere a bɛ kira tɔgɔ feere ou bien a bɛ silamɛya donba dɔ ta k'o dilan ka t'i sigi wajili kan n'o ye a bɛ mɔgɔw sama ka na n'o ye ka tila k'o labɔ o ma. Maro ni y'a fɔ ma maludu bɛ daminɛ kabini san depuis le 1er janvier maludu bɛ daminɛ fo ka taa se 31 décembre ma bɛɛ n'i ka maludu mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan kari tigɛlen don goudron tigɛlen don fɛn bɛɛ tigɛlen don bɛɛ n'a dama ta mɔgɔ si ma kuma o la bɛɛ sigilen ɲɛ b'o la donc Dialogue kumara nin de kan ninnu ye fɛnw de min ni nin kan ka fɛn mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye mɔgɔw ka kɛ kelen ye mɔgɔw ka don da kelen fɛ silamɛya bɛ kulu de kɔfɛ mais ni bɛɛ tɛ n'i dan ma a bɛ ɲɛ cogo di. Ok. Jɔ fana y'a ye k'a fɔ ko critère kun t'o la jamana in kɔnɔna na. non critère foyi kun t'o la mais. kari kelen kɔnɔ misiri 3 misiri 4. a ka ca n'o ye misiri yɛrɛ dɔw n'a y'i jaabi mali kɔnɔ i bɛ se ka seli fana seli misiri bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ misiri dɔw bɛ seli 13h30 dɔw bɛ seli 13h45 dɔw bɛ seli 14h pile dɔw bɛ seli 14h25 jamana kelen kɔnɔ. dɔw bɛ seli 14h15. n'a y'i jaabi mali juma i bɛ se ka juma bɛɛ seli dɔw ka juma ye 13h pile dɔw ka juma ye 15 donc c'est veut dire que misiriw gulu bɛ ɲɔgɔn na f'u mankan bɛ ɲɔgɔn jeune n'i tɛ se ka foyi fɔ nin na bon an ka lajɛ jɔn yɛrɛ de y'a yɛrɛ lase nin bɛɛ ma
wallahi mina kuma gelen fina ne kuma kan tɛ dɛ a ye t'o vérifier i bɛna dɔ yɔrɔ min na ko kuranɛ ta ye tiɲɛ ko ala ko ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye n'i ye dumuni kɛ k'i t'a dabila dumuni bɛ nɛgɛ b'i la n'i ye fini kelen don k'i t'a bɔ fini bɛ nɛgɛ b'i la mais i bɛ fɛn min i bɛ fatiha de kalan bisimilahi rahmani rahim i b'a kalan don o don a tɛ nɛgɛ b'i la a bɛn ala cɛ i bɛ bisimilahi kalan i jɔ o jɔ golo kan i bɛ bisimilahi kalan a tɔ bɛ don i dusukun i bɛna dɔw la ko silamɛya ye tiɲɛ n'o tɛ hali dumuni n'i bɛ sɛ dun don o don sɛ bɛ nɛgɛ b'i la n'i bɛ saga sogo na ka sogoya dɔn ko cɛ sogo nɛgɛ tɛ na mais i bɛ fatiha de kalan bilahi a bɛ don i dusukun na don o don ka taa mais ala u tɛ se ka ala yɛrɛ ka ala diinɛ défend parce que u t'a dɔn u t'a dɔn quoi wallahi u t'a dɔn u t'a dɔn yɛrɛ de quoi kuma la nɔgɔma ye min ye u t'a dɔn non u t'a dɔn mais bɛɛ lajɛ i ni ala n'a kira cɛ karamɔgɔw de bɛ mɔgɔw sara ka ɲɔgɔn nini a ye taa video kɔrɔw lajɛ e bɛ karisa kumakan tigɛ kamitiw b'o ɲɔgɔnna de kan na o min misali di ma suratul bakara kɔnɔna la misali kelen pe dɔrɔn a bɛ fɔ haya dɔ la ko sun tɛ diyagoya ye mais i bɛ taa sɔrɔ kuma in bɛ tila ka walanwalan sura wɛrɛ kɔnɔna la tu es d'accord avec moi donc silamɛya kɔnɔ i bɛ fɛn dɔ ta n'i m'a laban fɔ i bɛ taa sɔrɔ daminɛ b'i bila kuma dɔ kɔnɔ laban de b'a kuncɛ k'a d'i ma bon e bɛ taa karamɔgɔ kumakan ta a ye kuma dɔ fɔ k'a tigɛ k'a ye nin fɔ i bɛ taa sɔrɔ kuma laban e b'a lase dɔgɔyama ma i b'a lase lagosi ma e bolo bɛ e bɛ ka nin lagosi silamɛɲɔgɔn a bɛ nafa ɲɛ ye aw de bɛ ka ɲɔgɔn lagosi donc fo k'a tɔ kɛ est-ce que i b'a kalama wajilikɛlaw bɛ ka ala minɛ ka taa est-ce que i b'a kalama gulɔminɛw sankɔrɔ tan u karamɔgɔ ɲɔgɔn kan ka taa dɔw kumakan minɛ k'o bila réseau kan k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ fɔ karamɔgɔ dɔ kan e ni ala cɛ diinɛ ye nin fɔ cogo di kuranɛ bɛ e kun na e dusukun nɔgɔlen don kuran e kunkolo falen don kuranɛ na mais e dusukun jɛlen tɛ jɔn de ye kuranɛ dɔgɔya e kunkolo falen don kuranɛ na mais e dusukun jɛlen tɛ i silamɛ ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ taa lase lagosi ma i b'a lase a dɔgɔ ma i b'a lase a burujabaga ma juguya dɔrɔn kama cɛ ala ma nin fɔ sa donc an k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ tɛ papier kuranɛ tɛ couverture ye kuranɛ ye dusukun da ani kuranɛ ye jogo de maa si tɛna se k'an bɔ o dala kan mais n'a y'i ja bi silamɛya diinɛ ta k'a kuma ta dɔ b'i wele kɛrɛfɛ ye nin to yen parce que i yɛrɛ b'a dɔn minnu bɛ k'a f'i ɲɛna o tɛ ka se donc bɛɛ ɲagamina vraiment ka ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma bon an b'a kuncɛ ni politiciens ye déclaration kɛ k'a fɔ ko u tɛ recommandation ni reconi politiciens min tun farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko fɛn min ye furancɛya fanga ye k'a sera kuncɛyɔrɔ la ayiwa u y'u hakilina de recommandation ko in na k'u t'a reconi parce que u tun b'a dɔn k'a fɔ ko dialogue in sigikun kun ye ko ka dɔ fara transition kan ko ka ninnu kɛ nin ye u ka généraux ye fɛnɛ quoi ne bɛ min f'i ɲɛna politicien minnu y'o fɔ politicien tɛ sa wallahi politicien tɛ e ma taa fɛn min kɛnɛ kan n'o ka jaabi min bɛ s'i ma e ma taa fɛn min kɛnɛ kan a jaabi min bɛ s'i ma maliyɛnw tɛ a tɛ bolo kan non e ko k'e tɛ taa k'i tɛ maliyɛn i ko k'i tɛ taa ni général ta n'an ko kɛ marshal ye ni i m'o reconi ka ban o to yen mais o kɔni bɛ ka dugu min libéré kɔni e kɔni b'o dugu reconi marifa min bɛ ka san ka t'i ka du kɔlɔsi i kɔni o reconi transition bɛ ka avion min san ka taa ka dugu libéré i kɔni o reconi donc ni ye i ko k'i tɛ taa fɛn min kɛnɛ kan o to yen e ko k'i tɛ fɛn min na kan n'a to yen a jaabi tɛ foyi tɛ s'i ma parce que politicien fɛn o k'ale kun tɛ taa dialogue kɛnɛ kan a bɛɛ kun bɛ yen a bɛɛ ka parti kun bɛ yen ne m'a f'i ɲɛna n ko dumuni wɛrɛ kɛlɛ a bɛɛ kun bɛ yen e dilan ka politicien k'a tɛ fɛn min ye k'a ma taa kɛ e dilan k'o ye Mali politicien ɲuman politicien de b'a f'i ma k'a tɛ taa nin na sufɛ i bɛ taa sɔrɔ a b'o kɛnɛ kan o b'a ye mɔgɔ fɔlɔ ka na o kɛnɛ kan a mɔgɔ bɛɛ kun bɛ yen donc an ka bɔ nin kuma ninnu kɔnɔ j'ai pas de réponse pour ça parce que dialogue jaabi nin tulu i ma taa fɛn min na a jaabi foyi tɛ s'i ma i sen bɔ a to yen mais n'u bɔra ka nin fɔ tan est ce que a tɛna kɛ sababu ye dialogue in tɛ don ba la mais olu tabala y'a don ba la dialogue ɲɛmɔgɔ tun bɛ maa min bolo dɔrɔn ne ka kuma bolo de kan an dama min yɛrɛ sɔnna ka taa dialogue la parce que Assimi Kandate ni dialogue tɛ ɲɔgɔn sira la général Jala sɔrɔ ni dialogue tɛ ɲɔgɔn sira la ninnu ye maliyɛnw ka généraux de y'u dusukun na fɛn dɔw bɛ yen i b'o ta tu n'as pas besoin ka taa de gauche à droite olu ça c'est déjà ça c'est inira bon o kuma min fana kɛra kɛnɛ in kɔnɔ est-ce que
transition prolongée ko kuma mun fara Jalo ko est ce que parti politique ni fana ma jate mina ko de fait général ko kuma jumɛn bibi na ni mɔgɔ kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin y'a kɛ général jɔn bɛ kuma i ma capitaine kɛ général ye i ma lieutenant kɛ général ye i ma sergent kɛ général ye fo colonel kelen général ye mun juguman b'o la ni colonel kelen général ye mun juguman b'o la o ye Jalo ko de ye sɔrɔsi de ye walasa k'o général dɔ jalajɔ bala dɔ et civil, c'est un civil maintenant qui demande d'élévation au grade supérieur maintenant des militaires, des officiers. Et bien, mon doigt là. Il est civil, à qui la cana donc, un soldat de la qui la cana. À quoi de la côte armée vraiment. Ou quand la capitaine comme un anglais. Ou y a comme un dialogue comme un anglais. Ou y a le lieutenant comme un anglais. Oh, ou à général Messama. Autour de man non j'ai codé. Nous on voit que général nous démissionnons à l'armée de France au gâteau. Nous démissionnons à l'armée là. Ou quand on s'en occupe. Donc à communiquer c'est un événement. Non, n'était ni mon fait ni ne assimi. Dialogue mo a konye mo comme mo boulot c'est pas. Ne ko course faire mo yombu be tête. O ene de c'est là n'engage que moi. Parce que net sera son mo ka fara ñon ka kata décision politique, décision personnelle beaucoup. Ça c'est trop personnel. Ambe jamana ko kuma folie di la. Jamana ka kuma mbo kuma folie di la. Mais kaninkeni asimi kanda mu flani o yasimi kan bo ka kode o ya ngwa kode amu ka masimi fe ni se kan ye bia kanata o ya ngwa kode mais o te beyo mo ibi ka hage buya ka mo ka hage buya ka dama ado ko ga ke atite tai ka ta kana katami ante ta rosi aya ko do ayo kuma ba ayo le fara ko katami mariam mere ko amba ko ga ay katami ka ta folo ka soro kana quoi awo olu ko dalu demana da to anya yen ngansi billahi ante ta ni ala ni kranchi ante ta aywa be dansi ni kuma kunje kuma mi fe ka fo ko wol mo no ka fo ko ambe ko